Radio Sobo kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma. A tulo bɛ aw ka radio so Mandi la min ye Royal FM sababu ye. Ni mana o nɛgɛ kaɲa 8 sanga kelen tana gosira anw fɛ yan. O waati kelen filɛ nin ye Musa Jara Wahabiya Musa ale ka motu balan waati na ka demaya la. O waati kelen fana bi sɔgɔmada in na. U b'an ka kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. Mali ye i jɔ a jɔyɔrɔ la tile fila in na. Kɛlɛ a banfɛrɛ dɔ de ɲini a b'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement o ye sɛbɛn bɔ ka ci Faransikaw ka jamana ɲɛmaa ma ko baaraɲɔgɔnya min bɛ Faransi ni Mali cɛ ko k'a jɔ wa ko a dɔw bɛ yen ko o jɔ kabiri kunungo lettre ni sɛbɛnyɔrɔ la ko baaraw jɔra kaban. Union Arabe Unie Union des Arabes Unis olu ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Mali ma. Fɛn min n'o ye blindé 15 o nana kɛ fila in na k'o di Mali faamaw ma lakanabaaw ma walasa o bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na. Seli bannen kɔfɛ yali baarakɛlaw taara baarayɔrɔ la Mali la wa o de la kunnafonidilaw wulila ka se baarakɛda dɔw la ka taa sɔrɔ maa dɔw ma se yen ko kunnafonidila jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali yɛrɛ développement la. Kɔrɔbarikaw fɛ an mana dɔn k'a fɔ cɛmɔgɔ Mele Kone BCEAO directeur kɔrɔ ne ale ka vice président ye Kɔrɔbarikaw fɛ tile fila in na a tun bɛ Guinée Bissau kunungo. O taama la taama min ni jamana fila cɛla baara o taara hakilina di o kan. Ninnu de ye an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye min bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. An bɛ a daminɛ n'an ka jamana kibaruyaw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali gouvernement ye sɛbɛn min kɛ o don mai kalo tile 2 ni mai kalo tile 4 ye bi ye. Sɛbɛn a digira Faransi la kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ. A kɛra i n'a fɔ Faransi ma sigi nin kan k'a fɔ ko Mali bɛna se ka bɔ ni nin sɛbɛn n'a ɲɔgɔnnaw ye ka tila ka a détaillé ka fɛsɛfɛsɛ k'a di bɛɛ lajɛlen ma. A dabalaba ye bɛɛ sɔrɔ o de la mai kalo tile 2 an ka minisiri ka baaraɲɛsɛn bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna labɛnni ma ministre colonel Abdoulaye Maïga ale ye laseli kɛ Mali tɔgɔ la ko Faransi ni Mali ka bɛnkan min tun bɛ yen bi kɔni ko caman bɔra a bɛnkanw la. Bɛnkan ninnu tiɲɛna tiɲɛ min na ko Faransi gouvernement yɛrɛ de y'a tiɲɛ ka d'a kan ko bɛnkan min taara kabiri san 2013 o y'a sɔrɔ jɔngun na ale bɛ jamana ɲɛmaaya la ko o bɛnkan o de bɛ se ka to fo kalo 6 bɔɲɔngo o bɛnkan min sɛbɛn min bilal'o la ko o kɔni bɛ se ka kɔnɔni kɛ. N'o tɛ Force Barkhane Takuba ko olu ka baara jɔra kabiri lettre in sɛbɛnra don min k'a di Faransikaw ka gouvernement ma. Laseli kɛlen na an mana dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop kunnafonidilaw gɛrɛla la a hakɛtɔ ɲini Abdoulaye Maïga kunnafonidilaw gɛrɛla la ka ɲininkali kɛ walasa faamuyali jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na an ka to dunkan na a ye min fɔ bamanankan na an k'o lamɛn. Lafiya baara fanfɛla la o bɛnkan o b'a to jamana fila bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ bɛnko kan a bɛnnen mun kan a b'o fa kɔnɔna la a b'a bolonɔ bila la o bɛnkan de fana kɔnɔna la force fila b'an fɛ yan n'o ye Force Barkhane tubabu yɛrɛ ka armée force ani Force Takuba ni Europe jamana mɔgɔ caman b'o kɔnɔna la. An ye mun jateminɛ kɔsan in na ko saba bɛ yen mun ye an yɛrɛ kɔnɔna fili kosɛbɛ mun b'a to o bɛnkan in dadigi kɛra la kosɛbɛ. O fɛn fɔlɔ mun ye n'aw bɛnnen bɛ ko kan fo k'aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a wajibiyalen don n'a sɔrɔ aw bɛ fɛ ka yɛlɛma don aw ka jɔn kunnafoni. An ye mun jateminɛ juin kalo san tɛmɛlen Faransi ɲɛmɔgɔw décision ta ka sɔrɔ ma foyi fɔ n ye ka ni armée malienne bɛ baara mun kɛ ko k'o baara jɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko fana k'u bɛ Force Barkhane mun na ko k'olu bɔ an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u ma kunnafoni d'an ma
o bɛnkan mun man ca o b'o sɔsɔ ko filanan mun y'a jateminɛ k'a fɔ kɔsani in na depuis janvier depuis ni san daminɛra depuis janvier kana se fo kɔsani in ma an ka espace aérien n'an ka sankolo u y'o o violer, c'est-à-dire que ka don a kɔnɔna la ka sɔrɔ an ka yamaruya fɛ ka ca ni si bi duuru ye o fana bɛ dadigi kɛ bɛnkan in na a ko sabanan ye mun ye depuis décembre kalo tɛmɛlen salon an fɔ bɛnkan min man cɛ sisan donc an y'o sɛbɛn k'o c'u ma bon o fana k'u ka gɛlɛya b'u bolo a kɔnɔna la o fana k'o caman depuis décembre fo kɔsani in na u ye jaabi mun caman o y'a sɔrɔ an sigilen bɛ k'u ka observation ni fɛn u hakili miirina min b'u bolo u k'o fɔ an ye u ko non ko olu bɛ fɛ mun ka kɛ Fransi représentant ko olu ka baarakɛlaw n'anw yɛrɛ ka baarakɛlaw k'o ka sigi ka kuma o tɛ a tagabolo ye donc ko saba yɛrɛ an y'o jateminɛ k'a fɔ n ka ko bɛ cogo min na n ka a bɛnkan yɛrɛ a ko ka ban ɲɛ kelen donc bɛnkan fɔlɔ n'o ye n b'a fɔ tubabukan na ko traité de défense mun b'an n'u cɛ depuis 2014 n ko o bɛnkan ka ban pour que ka ban f'i ka a sɛbɛntiya Fransi k'a fɔ i bɛ fɛ a ka ban donc o sɛbɛn dir'u ma bi o ye kalo 6 ta donc ni Ala sɔnna ma kalo 6 bɛnkan tɛ kɛ bilen mais bɛnkan tɔw mun b'a to Barkan ni Takuba b'an ka jamana kɔnɔ u bɛ ban i yɛrɛ sisan avec an b'a fɔ tubabukan na ko avec effet immédiat o tɛ kalo 6 ma kɔnɔ donc o de kun kunnafoni b'an an fɛ ka a fɔ bi mais kuma yɛrɛ kɔrɔma yɔrɔ ye mun y'a fɔ mun ye an ye mun na se mɔgɔ ma an ka jamanadenw ni minnu b'an ka jamana kɔ kan k'a fɔ ko Mali jamana min an dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ ye an bɛ fɛ ka baara kɛ ni bɛɛ ye. Colonel Abdoulaye Diop ni ale de mankan ye ka ɲɛfɔli kɛ ka da kan ale Mali gouvernement u ka lasirikɛla ye nka ni k'a fɛsɛfɛsɛ a ko kunkun na ɲɛɲɛ Abdoulaye Diop n'ale ye ministre ma la min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ko kuma in ɲɛfɔli walima ko in k'a ɲɛfɔli ka ɲi bamanankan na an ka Abdoulaye Diop an k'ale lamɛn. I ye fɛn min fɔ bɛnkan in a dabilali fana kun kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mun de kɛra kunu bɛnkan min bɛ an ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ lakanani sira fɛ bɛnkan sɛbɛn saba de don. A fɔlɔ o signena 2013 opération Serval bɛna wagati min pour que ka Faransi sɔrɔsiw yamaruya u ka na an ka jamana kɔnɔ u ka pankuluw fana ka se ka foli an ka jamana kɔnɔ k'u ka baara kɛ donc o ye accord de 2013 ye min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o fan fɛ o ye jɔsen fɔlɔ ye. Jɔsen filanan o ye an y'an bolo nɔ don sɛbɛn filanan fana na n'o kɛra san 2014 n'a bɛ f'o ma ko traité de coopération en matière de défense o kɔrɔ ye ko ani Faransi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que k'a lajɛ lakananiw baaraw bɛ se ka kɛ cogo min mɔgɔ minnu kan ka former olu fana bɛ cogo min ni minɛnw kan ka di o minɛnw bɛ di cogo min k'an ka sɔrɔsiw fana bilasira lakanani sira fɛ donc o ye traité de coopération en matière de défense. I kunnafoni nin bɛɛ lajɛlen bɛ Zegwa kunnafoni ale kan ani colonel Asimi Dantogola groupe min bɛ ni Ala sɔnna maa minnu b'o kan olu bɛ nin kunnafoni sɔrɔ bamanankan na ka d'a kan nafa ka bon kosɛbɛ fɛn dɔ bɛ fɔ tubabukan na n'a ma walawala bamanankan na faamuyali tɛ faamu ten kosɛbɛ o siratigɛ la u ye min fɔ ko dénonciation ko Mali ye o ka bɛnkan dénoncer n'i y'o fɔ nanzarakan na kɛmɛ sira la maliyɛn fanba ma kalan a bɛ i n'a fɔ ko tɔ ma don o de la u ye min fɔ bɛnkan min taara 2013 ni jɔnkuna ye o bɛnkan ta o kɛra Serval o y'a sɔrɔ Serval ko yɛrɛ o banna n'i y'a ye Mali ye sɔnna ka o kalo 6 di Serval ka ko la Serval tɛ yen tun Serval ko jɔra a mɛnna o la ko o bɛnkan min taara jɔnkuna ale ni François Hollande ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan na ko lala bɛnkan min sɛbɛnlen bɛ o kɔnɔ ko n'aw bɛ bɔ ɲɔgɔn bolo kalo 6 bɔɲɔgɔnko a b'o bila ɲɔgɔn ye nka Serval ale kɔni banna a mɛnna laban in na 2014 tuma min na ni jamana ɲɛmaa kura sigira o donnama kama Ibrahim Boubacar Keïta Faransi jamana ɲɛmaaw nana ka na ni sɛbɛn wɛrɛ ye ko o sɛbɛnw o force Barkhane ka Serval yɛlɛma ka kɛ force Barkhane o force Barkhane o sa Mali gouvernement ye min jira o force Barkhane ni o nana laban ka force Takuba o tugu la
force takuba tɛ dɔwɛrɛ ko nanzara jamana Union européenne olu ka jɛkulu min kun kan ka na Faransi dɛmɛ kow la a bɛ fɔ mun de ko takuba o takuba in ani force Barkhane k'olu ka baara jɔra kabiri kunungo kabiri kunasini mɛ kalo tile 2 ni kuma in fɔra Faransi a ma b'u ma fiyewu kɛra Jean-Yves Le Drian kɔni bɔra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ko o tɛ se ka kɛ cogo sugu si la ka d'a kan ko Mali bɛ se ka nin fɔ sugu jumɛn na a kuma sɛbɛkɔrɔ cayala a bolo sisan kɔni o y'a jira k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen na k'olu kɔni minnu ka baaraw kɛ o tɛ kɛ ni presse ye o dun a ma ladɔnniya k'a fɔ o kuma fɔli Vladimir Poutine ale ye maa bila joona kunungo ko ka lajɛrɛ kɛ diɲɛ sirigɛnna tɔnba o lajɛrɛ so kɔnɔna na munna ko Mali ye fɛn dɔ fɔ fo ka kuma kɛ ko in kan ko ni Mali y'a ɲini Faransi fɛ ko bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛnkan dan sen na wa ko diɲɛ sirigɛnna tɔnba ka kuma ka d'a kan ko fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la diɲɛ sirigɛnna tɔnba bolo n'a nana kɛ k'a fɔ fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la olu bolo a ko fɛɛrɛ min kan ka t'a la n'Ala sɔnna ma ko o tɛna bila dagirinda la a ma ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni dira kunungo bi na a yirala k'a fɔ nin wulikajɔ min filɛ nin Mali fɛ ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ a ye ko gɛlɛya kosɛbɛ ko gɛlɛyara ka na kɛ fo bi na tuma ni maaw hakili b'a la k'a fɔ k'u bɛna nɔgɔya Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Faransi bɛna ye k'a fɔ olu bɛ ka bi janfa u yɛrɛ ka janfa labɛnnew de kɔnɔ misali la n'i ye Ablaye Diop lamɛn fɛn min n'o ye san 2021 2021 Faransi bɔra don dɔ sɔgɔmada la dɔrɔn k'a fɔ ko olu ka baaraɲɔgɔnya o ni Mali sɔrɔsiw ko o banna o jɔra bɛnkan sɛbɛn bɛ aw ni maa minnu jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ e ma kunnafoni d'a ma fo ka wuli sɔgɔmada kelen dɔrɔn k'a fɔ ko olu ka baara tun bɛ o ni Mali sɔrɔsiw ko o bɛnkan ko o jɔra o kɛlen na a ma ladɔnniya k'a fɔ o ma mɛn fɛn min ni o ye avril kalo la teriyala a ma ladɔnniya k'a fɔ ko o ye wele lase kokura wele min ni o kɛra février kalo la san 2022 ko olu yɛrɛ bɛ n'u ka sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen bɔ Mali yɛrɛ dugukolo kan o bɛ bɛnkan tiɲɛni min ko fɔ e ni maa min sigira ka kuma k'a fɔ an bɛna ɲɔgɔn dɛmɛ ko in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ e bɛ n'i sen bɔ a la a ka ɲi a ka sigi yɔrɔ kelen k'a fɔ an bɛna taa o ma k'a la fo o de kosɔn Dr Sogɛl Kokala Mayiga ko o Faransi y'an to sanfɛ k'an bila ko o ni d'aller se en plein vol o kuma min fɔra o yɔrɔ de filɛ nin ye Emmanuel Macron min mana bɛn a ma ale ni Jean-Yves Le Drian ani Florence Parly olu bɛ wuli ten k'o fɔ jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o de nana kɛ fiɲɛ ye bi ka na kɛ Mali fana y'o ko bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn kelen kelen ka na n'a ye fɛn fɛn n'u y'a kɛ n'a kɛra u hakili la k'a bɛna kɛ cogo min na n'a ma se ka kɛ ten u bɛɛ lajɛlen tilara ka gɛn ka jɔ Faransi de la o de la Rusi jamana ale ye laseli kɛ ko n'a bɛ nin cogo in na ko ka kuma k'a kan ni kuma ma k'a kan cogo dɔ la kuma laban bɛ sɔn ka k'a kan cogo dɔ la o de la a ma ladɔnniya k'a fɔ Faransi ka kunnafonidiso dɔw bɛ yen o de y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sa ko Rusi jamana ko Mali ni Rusi jamana ka baara kun tɛ ko wɛrɛ ye k'a kun ye min ye ko kana Faransi gɛn ka bɔ Mali dugukolo kan k'a dabɔra o de kama ko n'o tɛ k'a ma se nin bɛɛ la a ma ladɔnniya k'a fɔ jalakili min bɛ Faransi nɔfɛ a barika ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ko a ko sɔrɔ cayara an bɛ waati min na komi sisan o de la Sergei Lavrov ale min n'ale Rusi jamana o minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Rusi ka kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ale ye nin kunnafoni di kunungo k'a to diɲɛ sirigɛnna tɔ ma olu ka lagɛrɛ o kɛnɛ kan Union Arabe Unie olu ye blindé subahana mansin ni o ye char combat o blindé 15 ko o bilara kana kunungo o bisimlara Mali panguluji kɛnɛ kan fɛn min n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ka taali min kɛra Dubaï o kɔmasigini o de filɛ nin an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o siratigɛ la ni blindé 15 ko a tɛna dɔn o ma o bɛ tila kokura ka blindé 15 wɛrɛ bila don n'a nataw la k'o di Mali ma walasa Mali bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ cogo min na lakana o nasiraw la seli kɛra o dongo o kari seli kɛra yala o dugujɛ filanan ka d'a ka dugujɛ fɔlɔ n'o tun bɛnna tɛnɛ ma ko o tun somele k'o bila o dugujɛ tarata yali baara kɛra kɛcogo ɲɛna Mali la a bɛ i n'a fɔ kunnafonilaw jiginna dugu kɔnɔ ka taa baara kɛ so dɔw la ka taa sɔrɔ maa caman t'o yɔrɔ kofɔlen olu la o bɛ deli ka kɛ nin bɛ min yira ko nin b'a yira k'a fɔ fɛn fɛn fɔra ni kunna ma diya kɛ Mali mako bɛ yɛlɛma min na ko ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ kɛ hali bele
ko ye gɛlɛya ye di kɔni taara baara min kama tile kelen labila jamana ɲɛmaa ye tile kelen di o tile kelen bɛɛ lajɛlen tɛmɛna aw ma tile kelen wɛrɛ b'o kɔfɛ maaw ma na joona k'a laban a bɛna kɛ ɲangini ka ɲɛsin olu ma seli bannen kɔfɛ jɔn ni jɔn ta ye gɛlɛya ye a delila k'a fɔ ni seli banna o tile kelen o tile fɔlɔ ani tile filanan gɛlɛya ye maa damadama ta ye o maa damadama dɔ ye sogofagalaw ye busew ko olu kɔni bɛ gala ka d'a kan seli don bɛɛ lajɛlen bɛ sogo dun o dugujɛ ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a fɔlɔ ye min ye maa tɛna bɔ kɛnɛma a filanan ko sogo bɛɛ lajɛlen falen don sogo la o de kosɔn ko n'i bɔra seli dugujɛ ka yaala kɛ k'i bɛ taa sɔrɔ maa mun kɔni degunnen bɛ seli kɔfɛ o ye maa fila ye minnu bɛ burushɛti feere minnu bɛ sogo kalamani feere ani minnu fana ni olu bɛ sogo faga ka feere ko olu de bɛ sɛgɛn kosɛbɛ Alima Sise ale min jiginna salongo nin don kelen na mɛ kalo tile 4 san 2021 Alima Sise a ma ladɔnniya k'a fɔ ni a furukɛ Abdel Kaderi n'a jiginna den 9 a kɛra Maroc san 1 o dafara a jiginna don min maa caman kun jɔrɔlen b'a la nka bi a ma ladɔnniya k'a fɔ a den 9 bɛɛ lajɛlen dafali basi t'a si la tan bi ko o bɛ ka munuma tan o munumali fana dancogo la gɛlɛyaba ye ka d'a kan ko o fitininama sɔrɔlen kurani baara wɛrɛ tun tɛ yen k'i da o kɛrɛfɛ ka tile o kɛrɛfɛ ka ko bɛ k'o kɛrɛfɛ nka k'u ye munumali min daminɛ den 9 siɲɛ 1 o koloni ko o kɔni ma nɔgɔn o de la fɛn min n'o ye Abdel Kader yɛrɛ ye n'ale yɛrɛ ye den 9 nin furukɛ ye bi in na a bɛ Maroc tan bi a ka ca Ala fɛ o bɛ ka sira ɲini walasa ka na Mali la ni den kofɔlen ninnu ye ale yɛrɛ Mali jamana ɲɛmaaw fo kosɛbɛ nin baara nin na ka d'a kan ko u ye fɛnba kɛ ale n'a ka denbaya ye bi in na kɔni ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka munuma o munumali dun ko baaraba de don fo kana kɛ ale sawo a dɔgɔnin wo a kafalamuso yɛrɛ kan olu bɛ i sigi don o don ka fɛlɛ de bɔ walasa dɔ bɛ munuma ka taa yan fɛ yen dɔ bɛ wuli k'i jɔ yan fɛ yen o kɛlen bɛ bɔn kunkan bɔn sen kan de ye bi olu yɛrɛ kɔni bolo n'u u yɛrɛ ka ala deli don min ɲɔgɔnna ma caya diɲɛ kɔnɔna na Burkina Faso Kaya a ma ladɔnniya k'a fɔ ko Kaya n'a lamini misali la dugu min n'u ma ko Yarugu ale n'a lamini bi na ko mobili tɛmɛ man di ye ni binganni waleya ma kɛw kan o de kosɔn ka bɔ Niger ka na Kaya ka na don Burkina walima ka bɔ Burkina ka taa Kaya ka taa Niger a sera bilama ko mobili caman bloquelen bɛ a yɔrɔ la munna parce que ka d'a kan ko bingannikɛlaw kɔni wulilen bɛ u deliko kɔrɔ la wala ko lakanabaliya kɔni ɲɔɲalen bɛ kosɛbɛ laban in na tɛnɛn tɛmɛnen yɛrɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ ko u ka mobili 2 ni conteneur 2 fura tun bɛ dɔ kɔnɔ ani balo tun bɛ dɔ kɔnɔ ko terroristes nana bi o kan ko o mobili ta ka taa n'u ye o ɲɛnayɔrɔ la a ma ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛ min kɛra mobili fana taara jɔ Kaya k'a fɔ de k'olu bɛna wuli tun ka taa ni lakanabaw tu o nɔ kan k'o kuma kɔni t'a la an bɛ waati min na komi sisan Antonio Guterres ale min ɲan'ale diɲɛ sirigɛnna tɔnba o ɲɛmaa ye a bɔlen kɔ Senegal la o don ko bi kɔnɔ kan ka yɛrɛ sɔrɔ Nigeria o y'a sɔrɔ kunu a y'o de kɛ Niger wa a bisiminala Dunu ani Tamani la Niger a sera dugu min na ne b'a fɔ ko Difa kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguba dɔ bɛ o kɛrɛfɛ ani Niamey cɛ ti jɔ kilo 90 bɔ ɲɔgɔn la n'a fɔ ko Walam o yɔrɔ kɔfɔlen n'o ni Mali dancɛ yɛrɛ man jan Antonio Guterres a taara ka taa ɲɛ da maa minnu ni gɛlɛya y'u sɔrɔ n'u taara u yɛrɛ kalifa yɔrɔ kofɔlen na n'an b'a fɔ nanzarakan na ko les réfugiés a taara olu daga yɔrɔ la maliyɛn caman bɛ o yɔrɔ kofɔlenw la gɛlɛya min b'u kan Antonio Guterres y'a jira k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ n'ale seginna ka taa diɲɛ sirigɛnna tɔnba ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ko a bɛna lase gɛlɛya min bɛ nin ma kofɔlen ninnu kan ko ale yɛrɛ bɛna kɛ olu ka dalamina tilaba ye ka taa kunnafoni di a di yɔrɔ la cɛmɔgɔ Mbele ni ale tun ye BCEAO directeur ye waati tɛmɛn'u la ni a kɛra kura ye Côte ka vice président misali la Alassane Dramane Ouattara n'ale bɔra yen min bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye o ye cɛmɔgɔ Mbele Kone ko a ye baaraw daminɛ ka d'a kan kunu a tun bɛ Laginɛ Bissau ko a taara baara sira ani teri ɲɔgɔnya sira min bɛ Laginɛ Bissau ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a taara ka t'o tɔ sɛmɛntiya o siratigɛ la a y'a ja k'a fɔ Laginɛ Bissau hali bi CEDEAO ka lakanabaw bɛ yen CEDEAO ka lakanabaw minnu bɛ yen Côte d'Ivoire ka minnu bɛ yen k'a ti jɔ maa 100 bɔ ɲɔgɔn la wa ko a taara ɲɛ da olu kan ka tila k'a jira fana ko ale ka nin nali
o bɛ kɛ sababuba ye Laginɛ Bisawo ale ni Côte d'Ivoire olu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ko caman bɛ fara kan ka d'a kan ko min ye Laginɛ Bisawo ye olu y'a ja k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ye jamana min ni olu bɛ ɲɛfɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana tɔw kan siratigɛ la ko nin baaraɲɔgɔnya sira ni teriɲɔgɔnya sira bɛ se ka kɛ sababuba ye ka fisaya Laginɛ Bisawo ma. Ukraine Maradona k'a fɔ Vladimir Putin a ye laseli kɛ ko kalo ni tile 9 a ka ca Ala fɛ ko digi bɛ kɛ kɛlɛ la n'a ma ɲɛ ɲa dɔ ma k'a bɛ ɲɛ ɲa dɔ ma nin ye maaw siran nin fɔ k'u ye jumɛn ye Maradona k'a fɔ a kɛlen kɔ ka dankari kɛ kosɛbɛ Ukraine fan caman na a nana yira k'a fɔ ko mɛ kalo tile 9 san 2022 ko o bɛ fɛti de ko fɔ fɛti min ni fɛn caman bɛ yɛlɛma a don o kuma kɔni fɔlen a Maradona k'a fɔ nanzaraw ma faamuya